min ye CEDEAO ye Mamutu Kulubali ɲan'an b'an fifa ka don sujet kɔnɔ u ka sommet tɛmɛnen yarɔ kungo ko CEDEAO jamanatigi damadɔ bɛna ɲɔgɔn ye ko ka bɛn fɔla Mali ko ni Burkina ni Guinée ko kan kosɛbɛ u y'a sommet kɛ u y'a kɛ kosɛbɛ sommet de la Troïka jamanatigi saba CEDEAO u y'o kɛ min ye Mali ko kungo kibariya la le 18 juillet 2023 o tɛ bi ye kunun dɔ wa communiqué bɔra ko min ye sigi ɲɛmaya tun bɛ Nigeria jamanatigi bolo Bola Ahmed Tinubu n'ale ye Nigeria jamanatigi ye CEDEAO a ɲɛmaya bɛ ale de bolo bi na jamana ɲɛma saba u ye ɲɔgɔn ye ka fara min ye Nigeria jamanatigi kan kunungo Nigeria faba kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ politiki ko bɛ cogo min CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani lakana ko kisa n'i ye jateminɛni kɛ jamana ɲɛma minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan a fɔlɔ Bola Ahmed Tinubu Nigeria jamanatigi don CEDEAO a ɲɛmaya bɛ ale de bolo bi na o kɔfɛ min ye Benin président n'o ye Patrice Talon ye ale tun bɛ kɛnɛ kan Général Umaru Sisoko Embalo n'o ye Guinée-Bissau président et CEDEAO président kɔrɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɔra ye Faden fana kun bɛ yen Niger président kɛ Mohamed Bazoum nka bana CEDEAO ɲɛmaya la se a ma sɔn Mali ko dossier bɛ yen o CEDEAO ɲɛmaya a welela ale b'a dɔn n'a ma farati min ye Mali ko kuma na a laban bɛ taa gɔngɔ fɛ kosɛbɛ nin tɛ baasi ye nin jamana ɲɛma saba ka taa fara Nigeria jamanatigi kan olu ye sigi kɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO yɛrɛ ka commission président o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Umar Alieu Touré ale fana tun bɛ nin sigi kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ politiki ko sira fɛ marata sira la CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ o ye transition bɛ waa ɲɛ min ma Mali kɔnɔ Guinée ani Burkina u sigira ka kuma nin de kan yɔrɔ coup d'état kɛra nin jamana bɛɛ kɔnɔ kosɛbɛ transition bɛ sen na wa juru cɔrilen bɛ nin jamana bɛɛ ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ transition délai respecteli ko la kosɛbɛ a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ nin jamana ɲɛma ninnu u ye hakilina ta k'a fɔ u bɛna kuma ɲɔgɔnya kurakuraya CEDEAO ani nin jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la u bɛɛ n'a kan k'a fɔ Benin jamanatigi Patrice Talon ale bɛna wuli k'a kunda Mali kan a bɛna ni ci ye nin jamana ɲɛmɔgɔ sabaw tɔgɔ la Troïka ye a bɛ taa Guinée ka taa Burkina ka taa CEDEAO ka fɛla fɔ sɔrɔsi minnu bɛ fanga la nin jamana saba kɔnɔ ka bɔ yen souligner leur volonté de voir un retour rapide à l'ordre constitutionnel dans les États membres, conformément au protocole pertinent de la CEDEAO et aux chartes de transition de chacun des pays. Ko CEDEAO jamanatigiw ko u segira u ka fɛla kan ka sinsin kurakura ye u ka ciden minnu natɔ don ka fɔ ka gɛlɛya ka fɔ an ka jamanaw ka présidentsigi kɛ teliya la ka fanga bila présidentw ka sigi jamanadenw votera minnu ye i n'a fɔ CEDEAO sariyaw b'a fɔ cogo min i n'a fɔ an yɛrɛ ka jamanaw coup d'état kɛlaw ye charte minnu dilan ko kalata ka kɛ o don a ka labato sommet tɛmɛnen o dun ye kangari da kosɛbɛ ko n'u ka Nigeria président yɛrɛ CEDEAO président kura y'a fɔ n'u ka sɔrɔsiw ka kan ka na pour que wajibi ka ordre constitutionnel rétabli o ye minnu bɛ fanga la ko bɔ yen ka maaw sigi minnu bɛ kalata labɛn an ka segin démocratie minɛn kɔnɔ pati wolonfilanan réaffirmer l'engagement de la CEDEAO à apporter son soutien pour l'organisation d'élections démocratiques crédibles et inclusives dans chacun des trois pays.
ko n'u nana an ka jamana kɔnɔ u ka segi CEDEAO ye layidu min d'u ma u ka segi o layidu kan k'a fɔ ko CEDEAO bɛ an dɛmɛ n'o kɛra an fɛ la ye n'an ŋaniya ye kalata kɛli ye CEDEAO b'an dɛmɛ o sira kan kalata ka kɛ démocratie hukumu kɔnɔ kalata min ni danaya bi sɛmɛ la kalata min dayɛlɛlen bɛ jamanadenw bɛɛ ye o kɔrɔ minnu ye kogo ta k'u cun a ye dayɛlɛ u ka segin ka na ka kɛ candidat ye kogo tala ka cayara dɛ tiɲɛna dɔw caman bɛ kunfɛta la dɛ fanga cunbaga cayara min kɛ Asimisuna ka jamana kogo bolo naani ka sin ka kuran bila a kogo bolo la ni gulo kuran mana kɛ waba i bɛ jigin caman dan bɛ maɲumatɔ na bɔli nege b'u la ka maaw kunbɛn u dɛsɛ bɛ ka bɔ kosɛbɛ yɔrɔ a ye ko an yɛrɛ t'a lajɛ an ka an cɛlɛ ka parce que nin ko in i bɛ bɔ i bɛ taa mun kɛ kɔ kan maa bɛ nin ko cogoya dɔn wa cɛw nin ka k'a cogoya dɔn ne ko ɲɔ tɛ i bɛ taa mun kɛ kɔ kan minnu taara olu taara mun na kɔ fa bɛ e la wa ne kɔni b'a fɔ i ye fugulanbilitigi kɔni gulonnen kogo la fɛn min b'a kɔ o bilen na ni fugula ye kosɛbɛ fa bɛ e la e bɛ boliba ɲininka boli tɛ cɛbakɔrɔ danbe ye cɛw fa bɛ e la wa ba ti sagana cɛw danbe ko kuma Allahu akbar k'i ka jamana bila siran kama Sunjata ma taa ka na wa nka o taa yɔrɔ ma janya dɛ a taara fo nara fɛn min taara fo nara o taa yɔrɔ ma janya fa bɛ e la a ma kɛ cogo ale y'a kɔfilɛ Manden ni nara ka minnu taara o kɔfilɛtɔ de bɛ ka fi nin ye tan ko da de ka yɛlɛ u ka segin ka na ayiwa o tuma o surunna dɔw bɛ senna wa nin kɔni CEDEAO kɔni a b'o de ye ye kogo ta k'u cun u ka hali n'u bɛna su fɛ ni dugu jɛra an ka kuru ka ɲɔgɔn fɔ daminɛ baasi tɛ an k'u taara caman na an b'a kalama nka politikima minnu bɛ a jamakulu cɛ la est-ce que a tɛna na se u ka avenir politique kan avenir jumɛn politikima y'a fɔ ye ko ani e ta ye kelen ye wa avenir o tɛ ni maloya ni samɛ a mana gɔniya jamana kɔnɔ e bɛ jamana bila i bɛ taa kɔ kan cɛ a y'a to an ka dɔn mɛn cɛ o kɔni a kan ka kalaya ɲɛ na ka tila ka sumaya k'i to a kɔnɔ de o ye nalomaya de wa o de ye cɛya ye dɛ cɛya non o ye lalomaya de ayiwa wajulikɛlaw m'a fɔ ko kira yɛrɛ taara wa fa bɛ e la wa bɛɛ n'i ka faamu cogo don a ma taa wa a taara mɛ n'a ta fa bɛ e la ka jɔ nka a taara taa cogo min na u b'a yirala k'a fɔ ko fanga kun t'a la a waati bon fanga kun tɛ ala la a waati ya ala y'a to ya ka taa kosɛbɛ kɛ i tɛ baara kɛ ni hakili ye e fɛ ka jumɛn bɔ ka jɔli dɔw bɛ yen o ye nalomaya de tɛ cɛya ye dɛ o ye nalomaya boli kɔni ye dɛsɛ ye bon a bɛɛ tɛ dɛsɛ repli stratégique bɛ yen stratégique boli bɛɛ tɛ dɛsɛ ye i bɛ boli kɛ ka labɛn kɔrɔ n bɛna min f'i ɲɛna i bɛ maa o maa ye boli la ko parce que ko gɛlɛya bɛ yen ko a kalaya mɛn a bɛɛ ye a dɛsɛra de dɛsɛ de b'a boli ani min bɛ ɲɔgɔn na o ka girin n'a ye bon ayiwa o fana tiɲɛ ko jinin bɛɛ kan y'a boli sira fɛ ayiwa aw ka nalomaya in tɛ jamana mara cogo ye ayiwa ni boli ko b'i kɔnɔ i b'o de lajɛ sa a ko ye waa ɲɛ min ma a ka kan hali n'i ma boli i ka i yɛrɛ dogoyɔrɔ ɲini i yɛrɛ la ayiwa lakanako sira fɛ sur la situation sécuritaire CEDEAO ko réitérer la détermination régionale robuste aux menaces à la paix et à la sécurité. Ko CEDEAO bɛ segin u kantigɛ da ye min ye k'a fɔ min ye u bɛna fɛɛrɛ gɛlɛnw ta ka ɲɛsin lakana ani basigi fɛn o fɛn kɛn bɛ fiɲɛ o ma Sahel kɔnɔ ka ɲɛsin olu ma. Une réponse régionale robuste n'o ye CEDEAO ka fɛɛrɛ tigɛlen ye i b'a kuma kɔrɔ dɔn wa? fɔ ne y'a wala wala dɛ. CEDEAO jamana minnu ka sɔrɔsi bɛ MINUSMA kɔnɔ
koko yɛlɛma ka kɛ force ye a k'u ka mot de ma pour que ka terroriste kɛlɛ a ka MINUSMA tɔgɔ yɛlɛma k'a fɔ ko CEDEAO ka sɔrɔsiw a banna mais autant de b'a kɔfɛ Faransi kelen ani américain kelenw olu de b'a kɔfɛ La réponse régionale prendra en compte la mise en œuvre rapide d'un plan d'action révisé de la CEDEAO pour l'éradication du terrorisme dans la région, ainsi que la collaboration avec d'autres initiatives de sécurité. Janfan ben inde kononana. Ko jogodi kuma fam be janfan de. Ko CEDEAO bena fere min tigɛ terrorisme ko kɛlɛli la. Ko o bi jatemina kɛ fɛn wɛrɛ la ko fara bolo da la. N'o ye CEDEAO ye plan d'action kura min labɛn n'o laɲini ye ka terrorisme dili tigɛ ka bɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔ ko u kelen tɛn'o baara kɛ en collaboration avec d'autres initiatives de sécurité. O ye jumɛn o yɔrɔ in d'autres o jɔnw de o ye jumɛnw de a dange G5 G5 Sahel Barkhane au Niger voilà autant et olu fana ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛra Mauritanie o dongo o ni G5 Sahel ye accord dɔ signé pour ka nin menace ninnu kɛlɛ Sahel kɔnɔ donc que le Mali soit dans le G5 Sahel ou pas mais puisque le Mali est dans l'espace CEDEAO donc oui u bɛ se ka an ka souveraineté violer quoi donc u b'o kɛ u bolomada yɔrɔ ye c'est-à-dire an ye Faransi gɛn CEDEAO nalen bɛ wo bɔ Mali kogo la ko Faransi ka tɛmɛ nin fɛ parce que CEDEAO Mali bɛ CEDEAO kɔnɔ ja Allah mene cogo man ɲi La réponse peut également inclure un appui direct aux États membres dans la lutte contre le terrorisme. Au CEDEAO bena fɛrɛ tigi min sigi sen kan k'o bɛ se ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ n'o ye ka jamanaw ma directement k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ terrorisme kɛlɛli o siratigɛ la. 9. Réaffirmer le ferme engagement de la CEDEAO à financer le mécanisme de sécurité régionale à partir des ressources propres de la région. Koni ko ina follow ko CEDEAO yɛrɛ de bɛna bɔ quoi ka wari ti bɔ yɔrɔ si CEDEAO bɛ nafolo bɔ min Union africaine yɛrɛ de la ka se ka mission jumɛn kɛ sur fond propre Union africaine yɛrɛ fo bi fonctionner na ni budget jumɛn CEDEAO yɛrɛ bɛ fonctionner na ni budget jumɛn ni ye ka janfan ka masquer ayi u bɛna wari bɔ fa min fɛ o tɛna fɔ maa ye wari bɛna bɔ yɔrɔ min yari u ye nin kuma fɔ wari bɛna bɔ yɔrɔ min o tugu bɛ nin kuma in na janfan do appeler les Nations Unies et les autres partenaires à soutenir les efforts de la région ko CEDEAO bɛna nin baara min daminɛ ko ONU k'u dɛmɛ ani dɛmɛbaa wɛrɛw mais olu ka point 9 fɔlen kɔfɛ ala subhanallah donc kuma de filɛ ka kuma k'i yɛrɛ sɔsɔ yɔrɔ kuma de filɛ nin ye ala sago i bonya b'a la sago tigi ala ye Modibo Kone ale kun bɛ Kidal je crois que kunun do kunasini a wulila ka taa Kidalikaw fɛ yen n'o ye Mali sécurité d'état a ɲɛmɔgɔ ye o kumana ko caman na kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ min ye sigikafɔ ani accord d'Alger waleyali ko kuma da b'o kuma na nka Modibo taatɔ ne ka kunnafoni sɔrɔlenw na a bɛ n'a fɔ a taara ni kasoladen 2 ye ka t'olu di sema ma kasoladen 2 ala de Algaba Sage Intala a neve o b'a la terroriste minɛ de sema ka maa wɛrɛw dɔw bɛ yen minnu ni olu tun bilala ka kɔrɔ yasa si ka fɔ basigi o bɛ se ka nati cogo min fanga ye a décidé ko dɔw fana bila selon mes informations maa 18 Bonyango ko in bɛ nin kisa la u ka maa minnu minɛna Gawo waati tɛmɛnenw na seli yɛrɛ kɔnɔna na ko minnu dara selikɛ la nka u minɛna Mali fanga fɛ k'a fɔ ko terroriste don ayo olu de bɛ nin kɔnɔna na ayo
ayiwa o bila la i y'a faamuya b'a la min ye politiki ale ye danbɔ min ye a kɔnɔ ka dun nin ko in au même moment min ye Mali armée ye o y'a ɲini min ye groupe armé minnu ka poste bɛ Gao n'a lamini na k'u ka minɛnw cɛ u ka bɔ yen insécurité Gao a bɛɛ ye groupe armé ninnu ye u ka minɛnw cɛ u ka bɔ yen min ye armée ye wele da tuguni Kidal marifatigiw ma u ka fara jamana armée kan terrorisiw kɛlɛli siratigɛ la nin kuma ninnu bɛɛ na ka far'u kan accord waliyali kadara kɔnɔ wa walima tellement ne yɛrɛ la de accord de ko bɛɛ k'i sen bɔ terrorisiw sen na là c'est ça c'est ce que l'accord a dit donc isi sigi ka ko tɔ lajɛ kosɛbɛ sabu nin ko in bɛ cogo min na accord waliyali ko Kidal Banbanciw ka ɲɔgɔn ye la sema ye min kɛ kɔsɛbɛ na Kidal sema ko olu sɛmɛnen bɛ min na o ye accord waliyali ni accord tɛ olu tɛ Mali ko la kosɛbɛ i y'a faamuya b'a la Mali fana tɛna a yɛrɛ ye Azawad ko la ni accord d'Alger tɛ kosɛbɛ u y'o kuma de fɔ wa yɛrɛ sibiri u ka ɲɔgɔn ye dɔ bɛ yen o bɛ kɛ Kidal nka o y'u ka marifatigi kulu ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan CSP mɔgɔw bɛɛ o ɲɔgɔn ye fana accord ko kuma ni sécurité ko kuma ni fɛn wɛrɛw Modibo Kone bɔlen kɔfɛ u bɛn'u da don o kumaw na ka fɔ ka bɛn kɛ u bɛna baaraw ta sira min kan kuma caman b'o da min ye u ka wariko kuma ye o b'o da wari min tigɛ n b'o la o laɲini bɛ yen kosɛbɛ accord waliyali jɔlen o dɔrɔn tɛ wari tigɛr'u la dɔw yɛrɛ bɛ fɛ Ismaël Wage ale yɛrɛ de ka gɛn ka bɔ ministériya in na o bɛ a dɔw fana kɔnɔ yala o ni fanga bɛna ɲɔgɔn bila da min na an t'an sigi an k'o lajɛ kosɛbɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye amina yarabi ala ka Mali basigi amin Jajɛ Bari min bɛ tali kɛ Alpha Omar Konare ka docteur Shogel ko kala Mayiga n'a kanubaw kisɛ bɛ ka Kongo olu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a juguyalen bɛ hali an ka barow tɛ masɔrɔ la an ka groupe WhatsApp kɔnɔ bilen tir bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ